Bakari Traoré ni ale ye kɛnɛkɛla Mali kura ale tasira ale ni kɛnɛkɛla cakɛdaw ni ɲɔgɔn cɛ jɛɲɔgɔnya kɔni o sinsinni kɔni o ministre ye ale y'a lase Mali ka yɛrɛya ta ko naanina o tɔgɔladon baaraw la ɲɛnamali senfɛ ko a ɲagaw kɔni kɛra jamana fan bɛɛ la ka sɔrɔ a ma kɛ ni kasara ye fan si o den kelen na. Aw bɛna ka ni dantigɛlikan ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni o sɔrɔ ka sanga ni yɛrɛtigiya ale kɔni baaraw kɔni kuncɛli o dantigɛlikanw ye min kɛra marabajɛkulu ɲɛma ni mara cɛbɔ ni mara seginniso ministre général de division Abdoulaye Maïga ale ka bonya o kɔnɔna la. Ka bɛn ni 20 janvier ale kɔni ɲagaw kɔni o baaraw ye min bɛ tali kɛ gouvernement tabaw olu kɔni b'u sɔn labɛn laban kɔni olu baaraw kɔni sira fɛ défilé ko na sira fɛ min baara laban kɔni kɛra sibiri don n'o bɛnna kɛrɛnkɛrɛnla janvier kalo tile 17 ma san 2026 min kɛra jeune militaire ale jabalaba o kɔnɔna la n'o ye 34e régiment ye. Olu bɛna kɛ aw ka bi don kibaru ale dakunbaw ye minnu bɛna tɛntɛn aw ye Maliba TV1 ale jabarani kan ni sangada ko foli na a y'aw bisimila u ka sufɛ nɛgɛ kanɲɛ 19 sanga 30 kunnafoni kɛnɛ kan ka bɛn ni bi tɛnɛ ye janvier kalo ale tile 19 san 2026 don kibaru kɔni ale daminɛ ko nasira kɔni o siratigɛ fɛ min ye an bɛ taa lakana ko nasira kɔni o kibaruw la confédération AES ale gouvernement tabaw kɔni y'a yira k'a fɔ k'u ye wulikajɔ kɔni kɛ ni ka fariɲɛwalekɛlaw kɔni olu bɔ baara la Mali ale wuruduguyanfanw kɔni o dancɛ fanfɛla o kɔni na min baaraw kɔni kɛra ka bɛn ni sibiri tɛmɛnen ye ni a bataki yɛrɛ kɔni lasera o don na Mali ka kunnasigi maa ɲɛma o kɔni fɛ n'o ye kɛlɛkuntigi chef état-major des armées n'o bɛ général Umaru Jara ale kɔni ko fɔ bataki in kɔnɔ yɛrɛ k'a fɔ ko ka sanga ni wulikajɔ ni kɔlɔsiliw kɔni olu nasira baaraw ye ko confédération AES jamanaw kɔni olu ye susiliwaleya kɛ ka ɲɛsin fariɲɛwalekɛlaw olu ka kulu dɔw kɔni ma minnu kun kɛn bɛ k'u dogo kɛrɛnkɛrɛnla an bɛ tali kɛ Tazu Barata ale kɔni jiritubaw o kɔnɔna na yɔrɔ min ni jiri ka ca a yɔrɔ la ni a bɛ kɛrɛnkɛrɛnla Dakbar o kɔni wuruduguyanfan ni a kayanganfan ni ɲɔgɔn cɛ ni kilomɛtiri 19 ɲɔgɔnna bonya koyi ko yɔrɔ kɔfɛlen na k'u kɔni fariɲɛwalekɛla caman bɔ baara la ani bolimafɛn sen 3 dɔ n'o bɛ tali kɛ tricycle dɔ o la ko o fana kɔni o bɔra baara la ani ka boloda kɛ kɛlɛkɛminɛw olu caman o kɔni kan min ye Mali gouvernement tabaga kunnasigi maa ɲɛma yɛrɛ k'a fɔ ko ni wulikajɔ ni sɛgɛsɛgɛli ni cɛsiri baara nin kɔni olu bɛ to sen na ko n'an kɛra kelen ye an bɛ san sɔrɔ. I n'a fɔ an y'a las'aw ma cogo min na an ka don kibaru o dakun o kɔnɔna na Mali ka yɛrɛya sɔrɔli min kɛra ko kura n'o o bɛnna janvier kalo tile 14 ma san 2022 kabiri o don fo bi san o san jamana kɔni ale y'o fara a ka donbaw kɔni kan ni ka o kɔni sanyɛlɛma seli ɲagaw kɔni olu boloda ka bɛn ni a san kunbɛn baaraw ye ɲinata san 2026 n'o kɛra yɛrɛya sɔrɔli min kɔni kɛra o tɔgɔla don tako 4nan o baaraw ye ni a daminɛna araba n'o bɛnna janvier kalo tile 14 ma ministre min ni ale kɔni bɛ jamana ta sira kura ani cakɛdaw ni ɲɔgɔn cɛ sabatiliko kɔni o kunna Bakari Traoré ale y'a lase ka yira k'a fɔ ko ni ɲaga in kɔni kɛra jamana fan bɛɛ ka sɔrɔ baasi foyi ma a ɲagaw olu sɔrɔ wa ko a kɛra bonya ni karama o kɔnɔna na i n'a fɔ a kɔni laɲinina cogoya min na wa ko ɲɛfɔli caman kɔni kɛra yaasa yɛrɛya o bɛ se ka faamu cogo min na jamanadenw olu fɛ yaasa an ka faamuya ka bonya a ko tɔ la min bɛ tali kɛ somasa min sɔrɔla a ko kɛnɛ kan ne ni aw an ka jɛ ka olu jateminɛ ɲɔgɔn fɛ. An tun ye baara dama dama boloda san o san an bɛ drapeau yɛlɛ kɛ ani Mali kɔ kan ani région bɛɛ donc o kɛra yɔrɔ bɛɛ ani fana leçon dɔ bɛ yen an b'o labɛn ka taa o ɲɛfɔ denmisɛnninw ye an ka souveraineté in kan ka o fɔ denmisɛnninw ye école-sow bɛɛ la ani fana école karamɔgɔ minnu bɛ sanfɛ n'u b'a fɔ universitaire olu fana y'a thème in ta ka hakili jagabɔ a ko in na quoi pour que nin bɛɛ ka jamana faamaw dɛmɛ walasa an ka jamana kana se ka to an juguw bolo walasa an ka jamana a ka se ka taa ɲɛ walasa an ka jamana an ka se ka fɛn sɔrɔ a la min bɛ se k'an ka jamanadenw nafa a kɛra wasa yɛrɛ de ye parce que an ye jama min ye ayiwa a don ninnu na a région ninnu na ani Mali kɔ kan
vraiment an bɛ se k'a ko a ye wasa kɛ quoi. U ka to jamanakuntigi ninnu kɔ min bɛ fɔ la k'a fɔ pour que an ka jamana a kana segin kɔfɛ tugun pour que an ka jamana a ka kɛ se ka kɛ sababu ye a ka an ka denmisɛnninw nafa walasa ko yɛlɛmani caman ka kɛ parce que caman kɛra déjà dɛ mais a caman kɛ fɔlɔ. Ka kɛlɛ in kɛ ka yira k'a fɔ an tun bɛ jɛkulu min na n'an b'a fɔ ma ko CEDEAO olu ye ɲangini dɔ bi an population kan k'a ɲɛsin anw ma o don kɔnɔna la an bɔra ka wuli ka kɛ kɔnɔkulu ye walasa k'a yira k'a fɔ Mali den bɛɛ lajɛlen anw de kelen ye o de kɔnɔna la Mali fan 14 bɛɛ lajɛlen ɲɛna an ye wele bila an ka lasigidenw ma walasa u ka bon ka don in ɲɛnamaya wa a don in ɲɛnamayara an yɛrɛ y'a ye jamana ɲɛmɔgɔ u ye denmisɛnninnakaw fo kosɛbɛ o ye k'a yira foli tɛ dɔwɛrɛ fana ye k'a fɔ an bɛ ka baara min an k'an cɛ sira fɛ walasa baara min koloba karila an k'an sinsin walasa an ka jamana hali bi a y'an ta ye an k'a sinsin. Kunnafoni ko nasira o kɔnɔna na an bɛ taa min bɛ tali kɛ Laginɛ jamana o kana na n'o ye an kɔni sigiɲɔgɔn jamana ye ka san ni Général Mamadi Doumbouya ale kɔni ka sigili ɲagaw kɔni o baaraw ye min kɔni sugandira faso jama fɛ jamana ɲamakalata tɛmɛnen o kɔnɔna ni ka san 7 fanga o kɔni kalifa a la o kɔni sigili ɲaga dɔgɔduma baaraw kɔni tun bɛ sena Laginɛ Conakry o jamana kan Mali furancɛ fanga jamana ɲɛma ni Confédération AES jamana ɲamakɔrɔ Général d'armée Assimi Goïta ale kɔni i senbɔ a kɔnɔkɔrɔ ni ka taa o ɲagaw baara kɛnɛ kan min kunbɛra jamakuluba kɔni o fɛ malidenw kɔni olu tɔgɔya la o kɔfɛ ani maliden minnu sigilen bɛ Laginɛ Conakry jamana kan olu kɔni masala la yani a kɔni ka taa min ye Général Mamadi Doumbouya ale ka sigili ɲagaw o baaraw kɔni o kɛnɛ kan ani malidenw ka kuma falen kɔnɔna na Mohamed Sidibe ni ale ye maliden minnu sigilen bɛ Laginɛ Conakry olu ka kulu mama falenba ye ale kɔni yɛrɛ k'a fɔ ko olu kɔni sewali n'u nisɔndiyalen don jamana ɲɛma ka nali la ka na olu lamɛn ani a y'a yɛrɛ bilali min kɛ olu ka bila la ani ka na olu lamɛn olu kɔni sewale ni o ye wa olu nisɔndiya bɛɛ ni jamana ɲɛma ka olu bisimilali ye wa ko u y'a yɛrɛ k'a fɔ fana ko olu kɔni b'u ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri kɔni o fara furancɛ fanga jamana ɲɛma Général d'armée Assimi Goïta n'a ka marabajɛkulu kɔni olu ka wulikajɔ ni cɛsiri ni fanga min n'u b'u k'o kɛ Mali ka yɛrɛya ani yiriwa kɔni o nasiraw ko la k'olu b'u taw kɔni fara o kɔni kan wa ko tamakiya kɔni kana Général d'armée Assimi Goïta ale sɔrɔ cogo si den kelen na wa yɛrɛ k'a fɔ ko bɛn dan ye olu ni Laginɛ jamana ɲɛmɔgɔ kɔni o ta ye ani jamanadenw ko kabiri bɛnkan kɔni tɛmɛna jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ ko malidenw kɔni bɛ Laginɛ yan ko a bɛna fɔ u kɔni bɛ Mali la wa hakililajigin kɛ ko ni jamana fila in kɔni ka tariku kɔnɔna k'u jɛnbɛ ko caman la wa ko a tariku kɔni a kɔnɔ ka dun kosɛbɛ sabula ko u jɛnbɛ tariku caman na seko ni dɔnko ni tabiya ko ani dugukolo ko ni sɔrɔ ko nasira fɛ ko o dɔgɔduman ye corridor min bɛ bɔ Laginɛ ka taa Mali la k'u jɛnbɛ o la sɔrɔ ko kɔni olu nasira o kɔni fɛ wa ko u bɛ to ɲɔgɔn fɛ wulikajɔ la balimaya ni sinjiya ani ɲɔgɔn dɛmɛ kɔni o nasira fɛ yaasa u ka se ka sanayalen o sɔrɔ min ye Général d'armée Assimi Goïta Mali furancɛ fanga jamana ɲɛma baaraw kɔni kɔnɔna na ale ye kumakan dɔ sɔrɔ ka kalifa an baarakɛɲɔgɔn ORTM 1 maaw ka kunnafoni ɲininaw la minnu tun bɛ yen a donni kama a ye dantigɛlikan min sɔrɔ ka di o ko kan an ka jɛ ka olu jatigɛkanw filɛ ɲɔgɔn fɛ. N bɛ foli fila bila président Mamadi Doumbouya la ani ka foli bila Guinéenw bɛɛ la ka président Doumbouya fo sabula da kan a ye wele bila ma kɔngɔ na ka sigili la élection banni sabula da kan a ye garisigɛ sɔrɔ kɛ président ye donc n bɛ a fo la dan tɛ foli min na k'a fo maliyɛnw bɛɛ tɔgɔ la sabula da kan Guinée ni Mali o ye an bɛɛ ye jamana kelen de depuis an ka président kɔrɔ Sékou Touré ani Modibo Keïta olu ka jɛɲɔgɔnya o ma dogo mɔgɔ si la hali bi ka daminɛ o tuma na fo sisan ani Guinée bɛɛ jamana kelen de donc okumu kɔnɔna la a ka kan ne ka wuli ka na ni président sigi la n'o ye président Doumbouya ka sigili ye n'i y'a jateminɛ fana kuma min na CEDEAO ye gɛlɛya bi Mali jamana kan n'an b'a fɔ o ma ko sanction Guinée ka jamana a bɛ jamana fɔlɔ fɛ minnu bɔra ka communiqué kɛ k'a fɔ ko u ma jɛn n'a ye u ma sɔn u b'a kɔn k'a fɔ u ka dɛmɛ bɛ Mali jamana ye n'i y'a jateminɛ o waati kɔnɔna la jamana caman y'a se ka don ani ɲɔgɔn cɛ mun b'a to gɛlɛya bɛna ani ɲɔgɔn cɛ u kana se k'an dɛmɛ cogo min na mais ala ni président Doumbouya ka wuli ka jɔ ani Guinéenw ka wuli ka jɔ timinandiya u ka faso kanu y'an dɛmɛ gɛlɛya waati kɔnɔna la donc an bɛ Guinéenw bɛɛ fo la dan tɛ foli mun na k'a fɔ ko a bɛnna ma jara Mali jamanadenw ye
albi anga to nyon jigi koro sala dana nyon jigi ane be gunkilina ane be ane fanchama kenyon fa lawale la daka bi albi anga to nyon ko parce que jante be dona bi benen ko kelen sa fa na bo to ambo fulu blu bela kala fulu fna bla male mun be anyunu an kumana ko be bashitu la o magela fu donc en fana ñu fi ali ko ja sigi ka ja ani ku fu fana wa wuli ka jola sabula daga lu de biyan gelabe jamana kono amaga seka sike ka jete wale kleke kam ga bara fana sigi mato wanga jamana wiri wato mana nama fu mamale buranya tasra ka be samba flani biron sabama donc o projet tanigla nyongona sanna to la nekul na to la amno blasira da ka kango fana nyefu na ka ñu fi ali bi fana ga jamana den to no ka be nyefu na akun ka dan yanga saka mani jamana ti fambai mais wati na kuruna amasa ko man chamay nala suna nala an karska demrala nana anu be masala ko sebe ali be mufu ka bliga jola ka ginembe fu ali bi alaka an kambe alaka antonio ka beni gulmasri tabaw ulu ka saele maseri no be 20 janvier o koni barata ko bioro ani duruna o koni ko fo mi nyaga dogo duma koni ye shini tarata ye no be janvier kalo ale tile mugwa masamba flani mugwa ani woro o nyebla baro koni sefe ni defle koni ulu misalu koni o jirale nyanni a domba era koni o donche o nyebla laban fere baro koni o tumbe sena gulmasri tabaw koni ulu fe génie militaire ale jabalabala no ga place d'armes 34e régiment koni o jabala ye o baraw koni senfɛ ministre mi bɛ jamana kɔnɔ lakana ko ni kasara ko kɔni olu kuna n'o bɛ talikɛ général Daoud Ali Mohamedou ye ale kɔni tun bɛ kɛlɛkuntigi kɛrɛfɛ n'o ye gomasi tabaga kuna sigi maa ɲɛma ye général la Umaru Jara ale ye a ministre ɲɔgɔn o kɔni tɔgɔ la n'o ye lafasani kɛlɛkɛcɛkɔrɔ kɔni o ministre ye ela ka fɔ ko ni baara in kɔni kɛnɛ kan jamana kɔnɔ lakana ko ni kasara ko kunbɛli ministre kɔni ale y'a ka nisɔndiya kɔni o yira ko ale labɛn cogo o baaraw la ni labɛn kɔni o kɛ cogoya ɲumanw ye ni ka laban ka lakɔlɔsili misɛnnin dɔw kɔni olu kɛ majɛ bɛ mun na ni yɛlɛma bɛ se ka don olu kɔnɔna yanni ɲagaba yɛrɛ kɔni don cɛ yaasa a bɛ se ka kɛ kunnawoloko ani sanayɛlɛnko nasira ye baara ɲɛtaga yɛrɛ kɔni kosɔn a ye o lakɔlɔsili min kɛ a ye olu kɔni o ɲɛfɔ ni yɛlɛma bɛ se ka don olu la ka ni kura don la yanni defileba don yɛrɛ cɛ ka bɛn 20 janvier ale ɲagaba kɔni o don ma wa a ye foli kɛ ka ɲɛsin ko labɛnba kɔni kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma wa ko 20 janvier kɔni ɲagaba ye min na misali caman kɔni o bɛna yira a donni kama ka kɔn 20 janvier yɛrɛ kɔni ale baaraw kɔni ɲɛ min bɛna kɛ génie militaire mɔgɔw ka jabalaba la yala k'a fɔ ko u ye so kura dɔw kɔni olu sɔrɔ o so kura mun na ni min bɛ tali kɛ salle d'entente 2 o kɔni labɛnna a kɔnɔna la ka taa se min bɛ tali kɛ ɲɛgɛn dagabanaw kɔni olu ma jɔcogo kuraw olu la min damɔn bɛ faamaw ani ɲɛgɛn tɔ caman wɛrɛw n'o bɛ temps sigiyɔrɔma caman kɔni kɔfɛ min bɛ dabɔ jama nataw kɔni kama a donni kama k'u y'o baaraw lajɛlen bila sen kan ani min bɛ tali kɛ ani kɛnɛya baarakɛminɛ bolifɛnw u ye olu kura caman kɔni o bila sen kan ani furakɛlikɛminɛw caman olu kɔni bilala sen kan yaasa cogo min na olu bɛɛ lajɛlen bɛ se ka kɛ ka kɛnɛ ale kɔni labɛn ni ka masiri ka cɛ ɲɛ ka bɛn ni don kofɔlen in yɛrɛ yaasa cogo min na maabaw ni filɛlikɛla minnu bɛ na a donni kama ni ka na ɲaga in kɔni ale filɛ u bɛɛ lajɛlen bɛ se ka nisɔndiya ni sewa ni karama o sɔrɔ Maliba TV kanubaw ani a filɛbaw ani an lafasabagaw aw tulo garisɛgɛ kɛra aw ka kunnafoni minnu ye bi don kibaru kɛnɛ kɔnɔna la o de kɛra nin ne ni aw an bɛ k'an bɛɛ da ɲɔgɔn ye ni ala ma basi wɛrɛ kɛ an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan tɔgɔko furancɛ o kɔnɔna na don kibaru wɛrɛ ale sigi o kɛnɛ kan